Ah, Abel, ça va? Ça va. I yɛrɛ sigilen bɛ mun de bɛ yen? Foyi tɛ mɛ sigila ka miiri dɔrɔn. Qu'est-ce qu'il y a mun na ten? A bɛ kɛ cogo di? I dun sen sɛbɛkɔrɔ nɔgɔlen dɔ bɛ kuma quoi. Non, a ma ko bi koyi. Wallahi. I b'an ka bila minɛn kɔnɔ k'a ko. Non, c'est bon. Comme n tɛ ka mɛn quoi, n nana pause dɔrɔn de la. I tɛna. Voilà, n bɛ taga. Ni nana, i b'a ko. Ni nana wula fana. Voilà. Awɔ, n y'a mɛn. Sinon ça va? Ayi basi foyi tɛ yen nɔ. Alhamdulillah. Ne kun ye n ka fini ko min f'i ɲɛna ye. I fini Ko n bɛna taa fini bila télé la. Awɔ. Ne taara bila télé la mais ne bɛ ka kɛ yorobani dɔrɔn de cɛ ko ko 800. Ma chérie, ka yorobani ko ni tiɲɛ na, n bɛ fɛ ka f'i ye a mɛnna mais a man di ne ye quoi. Mun de bɛ yorobani na? Antle. Nba. Cɛkɔrɔba. Mun kɛra? Ne bɛ ka mairie carré de ɲini. Yan tɛ bɛɛ tɛ mairie carré ye wa? N ko yan bɛɛ de mairie carré ye. Ko yan de Banakɔrɔ mairie carré ya? Hey, yan de ye Banakɔrɔ mairie carré. E bɛ mun yɛrɛ ɲini? N ko yorobani bɛ cɛw ɲɛ dɔn muso la de. Papa. Ko ne bɛ ka don e de C'est-à-dire la a bɛ kɔrɔ. cɛw girin ka k'i kan de quoi. E ko tɛ yan? Ne ko ten cogo di e yɛrɛ t'o kalama. An mana wuli tuma o tuma dɔrɔn n bɛ taa ni fini kala yorobani de a bɛ tan n tɛ fɛ k'a y'i la yɛrɛ de. Tiɲɛ yɛrɛ N y'a mɛn ne nin bɔra la ni min ka di i b'a kala ka ko. I ko ten dɛ. Awɔ. A bɛ kɛ ten. Awɔ n y'a mɛn. Ko joli de don? Ko 800 dɔrɔn. 800. K'a fɔra ko ne ba bɛ Banakɔrɔ mairie carré kɔnɔ yan. A ma fɔ k'i ba bɛ Banakɔrɔ mairie carré kɔnɔ. Don yan bɛɛ de mairie carré. A fɔ ko mairie carré ne ba bɛ min? A b'i ba yɛrɛ la. Cɛkɔrɔba yafa ma Ala kama a ma se nin bɛɛ la yafa ma yɛrɛ de. Cɛkɔrɔbaw yɛrɛ olu de kan ka kumakan ɲuman fɔ mɔgɔ ɲɛna. N ko denmisɛnninw de bɛ kumakan kolon fɔ mɔgɔ ye. N'i y'a ye n tɛ ka kumakan ɲuman f'i la, aw de nege bɔlen don. Aw tɛ mɔgɔ ɲɛnama de. I bɔlen don baarakɛla fɛ dɛ. Est-ce que ne tɛ nin ɲininka yanni mɔgɔw ka nin ye ka nin ta? To na ne ka nin ɲininka. Baba baarakɛla ko ka gɛrɛ tɔ kan. Ne ba. Hakɛ to dɛ. Ça va? Somɔgɔw? E bɛ don baara la? Ne ba ne tɛ don baara la dɛ depuis kunu ne bɛ ka n ba ɲini walayi. A fɔra ne ye k'a bɛ Banakɔrɔ mairie carré kɔnɔ ne y'a bɛɛ don ɲɔgɔn na. Layi ni ye min ɲininka dɔrɔn b'i dɔgɔya. Depuis kunu ne bɛ munumunu na yan. E tɛ don baara la? Ne tɛ ka don baara la o. Ne ba fɔra ko ne ba de bɛ Banakɔrɔ mairie carré kɔnɔ. E ba tɔgɔ? Dɔgɔmani. D'accord, n bɛ nin sara mais siɲɛ wɛrɛ ta n'i b'o kala ka n'o kɛ yorobani ye dɛ. Awɔ n y'a mɛn. Ayiwa. A yɛrɛ bɛna mun kɛ surafana ye? Bon i yɛrɛ t'a lajɛ dɔrɔn min kan ka kɛ surafana ye dɔrɔn i b'a. Pomme de terre dɔɔni ɲini k'o tobi. Mais o la sisan nɔ n bɛ surafana sɔngɔ de d'i ma n tɛna finikala wari d'i ma o la dɛ sini n tɛn'o d'i ma. Awɔ n y'a mɛn an ka kɛ sini bɛ finikala wari. Voilà komi n sigiyɔrɔ nin na sisan nin de bɛ n kunna. I bɛ pomme de terre dɔ ɲini. Sogo bɛ k'a la jɛgɛ. Non a kɛ sogo ye. K'a kɛ sogo ye. Awɔ a kɛ sogo ye. Awɔ n y'a mɛn. N bɛ bɔ ka t'o fɛnw san. D'accord n y'a faamu. Problème t'a la. I tɛna bɔ san wa? Bon n kɔni tɛ mɛn n kan ka taa ci dɔ la. I bɛ n kɔni an ka taa ka na fɔlɔ kɛ. Ayiwa d'accord n y'a faamu. N'i ma mɛn dɛ. Ayi n tɛ mɛn. Wa i dun fana kana mɛn. Ayi n tɛ mɛn n bɛ na sisan. Ayiwa d'accord. Awɔ. Ka segin ni ɲuman ye. Ami. I k'i ta i teliya dɛ. Awɔ n y'a mɛn. Ayiwa. Dɔgɔmani. Est-ce que Nafi terimuso in de tɛ? Awɔ ne bɛ dɔgɔmani yelen dɔn mais Nafi terimuso de don. Ne ba i tɛ ɲama i ka n ba jira n na. Ɲama yɛrɛ de ka n ba jira depuis kunu ne bɛ yaala la ne ma n ba ye ɲɛ na. I tɛ na ne k'i ta baara la an ka taa anw fɛ yen. Ne tɛ ka don baara la o. Ne bɛ ka n ba ɲini. E tɛ don baara la? N'i ko ten ko ne ka t'i bila i ba fɛ yen ne bɛ se k'a ɲini ka d'i ma. Problème foyi t'o la. Awɔ ne b'a dɔn. Ni ba bɔlen don sa. Walayi
an ka taa ne bɛ t'i bamuso yiri la mɔden sɛgɛnna ne ta in yɛrɛ ɲani dan ye koyi muso bɛ yorubani in kala ka du la a bɛ cɛw de girin u kan quoi waati bɛɛ n b'a kuma fɔla ye n b'a kuma fɔla ye karisa i ka fini don ta ɲi a woloma n'i bɛ so kɔnɔ o tɛ problème mais ka yorubani dun ka bɔ ka taa sugu la walima ka bɔ ka taa yala la fan wɛrɛ fɛ yɔrɔ kɔnɔ o fana cɛ man ɲi sa an tile ne fa ne ka fini ma ban halisa bi ye fini d'e ma k'a vasi sara k'a d'i ma halisa o fini ma ban aw ta yiri min ka kalabanciya yɛrɛ de nege bɔlen don bi kana tɛmɛ ka sɔrɔ n ka fini ma ban ne bi tɛmɛna n ka fini ma ban hakili tɛ min na o bɛ bɔ a la i tulo bɛ na n tɛ dɔwɛrɛ f'i ye o ye n dan de tile yɛrɛ ka farin ne Sali n tɛ ne ba ye e nana don jumɛn mani sɛgɛnna koyi den kɔnɔ ne bɛ bana yɔrɔ minnu Allah depuis kun ne nana Allah i taara kɛra sɛgɛn Sali mun de b'i la han i k'i lajɛ kɔngɔ Allah an ka taa so n ka dumuni d'i ma somɔgɔw dun i denmuso de don wa walahi n denmuso de don ne n'a bɛnna ne fɛ n ka bɛ ka don baara de la k'ale ma ka ba ɲina a ye tɔgɔ fɔ mais i n'a bɔlenba don yarɔ dɛ walahi nin ne denmuso fɔlɔ la a furulen don village la nin y'a natɔ de Business Gawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka vanta inspiration be ka million de lame fanunga kanu ode beninka mama ka love tebe ne mentenka alere ye mega ni alere ye mega ni ngana malo ne n'a bɛnna kari kɔnɔ ne ko n b'a ta baara la k'ale tɛna don baara la e de y'a ye yan awɔ ne ba i ni cɛ k'ale ni tɛna baraji don koyi baara la ne ko k'a ba tɔgɔ a ye tɔgɔ fɔ ko ne bɛ to k'e ye n ka sigi Nafi terimuso in tɛ awɔ kɛ o yɛrɛ de don ala i ni cɛ ni baraji ala k'an to an ɲɔgɔn bɛɛ de ye ye kelen ne ba walahi denwolomuso bɛɛ kelen ni ne denmuso nin y'a bɔta ye village la ka na a furulen don e ɲɛ t'a kɛcogo la ko depuis kunun ale b'a sen kan ko kɔngɔ ni minɔgɔ b'a la ne ba i ni cɛ ni baraji ko ala k'an to ɲɔgɔn ye amina ala Sali a kɛra cogo di cɛ dun abi buramuso dun bɛɛ bɛ i ni mɔgɔninw dun u bɛ ne ala Sali i cɛ ye ne wele ani ko tɛ ɲɛ jɔli la tan an ka taa so nin bɛɛ ye de nɔ ye tan buwa kamisɛ ani tile Amba. Akira di? ama a kɛra de wa buwa kamisɛ kabako da e dun fɔli kɔ sante la yen fɛ ne m'i sɔrɔ yo Sanche kelen de bɛ ne bolo wa? komi e ye ne yira ne la o Sanche kelen tɛ n bolo n y'a mɛn fiɲɛ samaya dɔɔnin dɔrɔn a kɛra cogo jumɛn na? a kɛra tɔgɔ de wa buwa kamisɛ ne fɔli kɔ yen fɛ ne m'i sɔrɔ yo i ka sante don na ye o sera ka wuli ka ɲini wa? buwa kamisɛ n ko ci dɔ de bɛ ne n'i cɛ hali ni ci kɛra ni ɲɔgɔn cɛ o sokɔnɔ ci de o tɛ kɛnɛma ci o a ma ja cogo cogo i kan ka ne kɔnɔ n ka so yɔrɔ ne t'i ka so yɔrɔ dɔn e ye sante de yira ne la k'e b'o yɔrɔ de la e pase di ne ma ko ne ka taa n ka minɛnw ta ka na ne nana ni n ka minɛnw ye depuis kunun su la ne bɛ k'i ɲini ne tɛ k'i ye sisan yɛrɛ de i ka gardien nana o y'a fɔ ne ye k'i siginin bɛ yan an ka paw bɛɛ kunna kamisɛ ne m'a fɔ n ko ne tubila e ma ne kɛ ne ka burumusi don daminɛ i t'i sigi k'i jɔlen bɔ an kunna komi orombo e sigiyɔrɔ dɔ de di ne ma o tuma i tɛ se k'i sigi duguma ne ye dugumamɔgɔ de ye ne jo bɛ ne la o e bolo k'e ka wusa ne de ye i tɛ sigi buwa kamisɛ kɛrɛfɛ yan buwa kamisɛ an nana a ɲɛnabɔ kɛ ne ka sakiw siginin bɛ i ka sante la yen fɛ o buwa gamisa soko kɛra cogo di ne kun y'aw mɔgɔ joli don ka so kɔnɔ an mɔgɔ saba aw mɔgɔ saba tɛ sabanan bɛ min fo n'i ye maramu ɲininka ale ni maramu de ma bɔ ɲɔgɔn fɛ ne tɛ don kalama u ka ko la dɛ très bien ni an m'o ye ne ka so tɛ di muso fila ma jamais o kɛra jamais ne y'a fɔ a ɲɛna n k'aw mɔgɔ saba bara tutu maramu mɛ buwa gamisa olu mɔgɔ fila de bɔra ɲɔgɔn fɛ o hali n'u bɔra ɲɔgɔn fɛ dun munna an ma kɛ mɔgɔ saba ye fo n'i ye maramu ɲininka o la sa kɛ maramu a bɛ min buwa gamisa don min na an bɔra e fɛ yen para tutu taara so a bɔra n'a ka tunga ma ja de k'ale bɛ ka taa tunga na so wa o bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ dɔn bara su ka dugu tɛ yan ye dɛ u ka dugu tɛ yan ye dɛ a ma taa minɛ ta so kɔnɔ yan ne ko ma kan ka taa so a taara ka so yɔrɔ yira ne na ne ma da o kan a don so kɔnɔ a n'a ka bɔ ne ka siyɛki ye ayi ne ma da o kan ko nin ye janfa ye minnu bɛ min fɔ buwa gamisa a ka numéro t'e kun wa kuma caman kun ni janfa de don a wele ou bien n'i tɛna so don olu ma ne ka so ko ɲɛnabɔ para tutu taara tunga de la buwa gamisa a b'a ɲɛdɔn ni ɲɔgɔn cɛ o an ka taa n tɔ ɲɛnabɔ so ne ba e yɛrɛ ka so bɛ min yan nɔ ne filɛ nin ye fo banakɔrɔ pharmacie da yɛrɛ awɔ o kɔfɛla n'i y'o kari minɛ ka jigin dɔrɔn i bɛ ne i denmuso y'a ka ko diyara ne ye dɛ n bɛ fɛ ka kɛ n terimuso ye
Aha. Awɔ. Ɔ n y'a mɛn basi foyi t'a la. Awɔ. N'Ala sɔnna a ma. Komi i ye so yɔrɔ dɔn. Awɔ. N bɛ se yen nɔ. Awɔ n'Ala sɔnna i b'an sɔrɔ so. Awɔ. I y'a mɛn. N y'a mɛn. Problème foyi t'a la. An k'an bɛn o la. Ne tɔgɔ Batɔma. Batɔma. Awɔ. Ala i ni ce ni baraji. Nse. Ala k'an to ɲɔgɔn. An bɛɛ de ye kelen ye. Wala an bɛɛ ye kelen. N y'a mɛn. Nin diyara n ye bi koyi. An k'an bɛn o la. Awɔ. I ni ce Sali. I taara kɛrɛfɛ fo k'i fasa tantɔ. Ne ye mun de f'u ɲɛna fɔlɔ u mɔgɔ fila nana n ye mun de f'u ye I ko k'i bɛna so di ne ma. n di e ma ye n ko n tɛ so di awɔ I ko tɛ mɛnɛ. n m'a fɔ ten wa awɔ I y'a fɔ ten. ni aw fila nana sisan ale cɛnin ninnu mais Mariam tɛ k'a fɔ k'a taara tunga na bɔ a waati min gamisɛn. dɔn dɛ cɛnin ye ne terikɛ den de ye koyi a wele kɛ ni numéro b'i kun a wele Mariam ɲininka a ka numéro kan ka k'o kun. a ka numéro tɛ ne bolo téléphone t'a bolo a y'a ka téléphone feere k'a k'a passe ka taa a bɛɛ kɛra ne yɛrɛ ɲɛna. bɔ a gamisɛn ne kɔni tɛ ka si kɛnɛ ma bi dɛ ne tɛ ka si kɛnɛ ma bi ni fewu. so tɛ d'a ma ou bien ne bɛ a fɔ piki ni pelu hali n'i bɛ si sɛ kulukulu kɔnɔ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. ne ni e. e ko hɛrɛ kuma duman fɔ ne ɲɛna don o. a ka ɲi a ma so si ma. an ka taa i ka soko ɲɛnabɔ. ni cɛnin ma ye ne bɛ min fɔ a ta cɛnin ɲini ka na. o ye Mariam ni Paratutu kungo de ye bɔ a gamisɛn. ne kelen ne tun bɛ o. e pase di ne ma ko ne ka taa n ka minɛnw ta ka na ne taara minɛnw ta ka na minɛn sigini filɛ cɛncɛn sanfɛ an ka taa sa i ka so jan an ka minɛnw na don ka bɔ kɛnɛ ma a tɛ ninnu t'a la. ne ka kuma laban n bɛ n'o de f'i ɲɛna n'a y'i ja i ka so di n'a y'i ja i kana so di ne Mariam ne bɛ Ala ye k'a sɔrɔ ne ma n ja i y'a mɛn a sotigiya ma fɔlɔ i la désormais ne t'i deli bilen ko soko i ka so ta i k'a ɲu i kun i k'i yaala n'a ye i satɔ u b'a k'i kun i ka t'i da n'a ye kaburu kɔnɔ. i bila ne ta di yan sa komi ale tagala o. ni yan ne bɛ nin dɔn ka tɛmɛ aw bɛɛ kan ni o tɛ nin dɔn de n'i b'a dɔn ne bɛ nin dɔn i bɛ ka kuma o kuma fɔ i t'a fɔ. bɔn gamisa an bɛ soko kuma de la sa wuli b'a ni ka taa ne place yira ne la e ko k'i bɛna so di ko ka dilan san ka bila kɔnɔ dilan ja i ka so jan. Sali ne bɛ n ka maɲumako la yan n'a fɔra ne tɛ ka hɛrɛ ɲɛna cɛlasigi la e fana bɛ maɲumako la Sali an bɛ nin ko kɛ cogo di. kɔngɔ bɛ ne la an ka taa so. ne kɔngɔ b'i la an ka taa so an ka taa an ka dumuni ko ɲɛɲini. Cɛkɔrɔba in kɔni. Batɔma. Mariam ça va n terinin. ça va. mun b'i la. ne yɛrɛ ko ne tatɔ ye nɔfɛ. i farankɔ de ou bien nin tatɔ ye. nin kun ye n tatɔ de ye. Batɔma e ne kun bɛnna bɛnkan dɔ kan. awɔ. mais a bɔlen b'a fɛ k'i tɛ ka bɔ a sira ma. e ko ne ma ko ni buwa gamisɛn ka kow daminɛra k'i bɛ so ɲini k'a ti ne ma hali ne tɛ so sara mais n'a fɔra o yɛrɛ ko daminɛ ni sisan cɛ o taara bɛn ne yɛrɛ ka soko gɛlɛya ye ne bɛ mun de faamuya o ko la sisan buwa an taara buwa gamisɛn fɛ ne ni Nafi ani Paratutu k'a ka so d'a ma a ko k'ale bɛ so d'a ma an bɔra a fɛ don min Paratutu taara ka minɛnw ta ka taa voyage la bi ne ni Nafi nana n ko a ka so d'a ma a ko ma ko n'a sɔrɔ an mɔgɔ saba tɛ k'ale tɛ so di ni Paratutu taara voyage la o tuma an k'o wolo k'o ka an saba n'ale ka so d'a ma. o tɛ kuma ye cɛkɔrɔba in da kɔnɔ a ma kuma fɔlɔ. Business Gawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka vanta inspiration be ka million de lame fanunga kanu o de beninka mama ka lobu tebe ne mentenka ale de ye mega ni ale de ye mega ni ngana malo o ma ni Paratutu tɛ o ale tɛ so de ye e ma. ayi k'ale tɛ so di ne ma. a ma kuma fɔlɔ i ka pewu i jɔrɔlen t'o de la. ne jɔrɔlen t'o de la kɛ. a k'i b'a fɔ fosi ma kɛ ne bɛ ka taa ale yɛrɛ de ka rendez-vous la tantɔ n bɛ taa min fɔ a ye yɔrɔ e tɛ ka si so kɔnɔ. ko ne bɛ si la kɛnɛ ma e yɛrɛ t'a ye yan. Mariam bi bɛɛ i bɛ si so kɔnɔ ne bɛ ka taa ale de ka rendez-vous la tantɔ i kɛ pewu i k'i sigi ka na ye. Batɔma a kana kɛ fɔlɔ ta ɲɔgɔn ye dɛ. ala o ma cɛkɔrɔba in ne ni n ka cɛ de tɛ yan a ni n ka muso de tɛ ne yan a to tan dɔrɔn tugu ne nɔfɛ dɔrɔn n bɛ taa kama sisan n bɛ min fɔ a ye ka soko la a b'a ɲɛnabɔ bi bɛɛ e tɛ si kɛnɛ ma bi. n y'a mɛn. danna dɔrɔn. n'a kɛra cogo min. awɔ n'a kɛra cogo min na n b'i wele. awɔ. a bɛ so d'i ma kana jɔrɔ yɛrɛ t'i den ka sunɔgɔ i b'a fɔ fosi ma kɛ. n y'a faamu. nin ye kabako da ye dɛ. wuli b'a ni ka taa ne ka so yira n na sa ne ka taa n ka saki bɔ cɛncɛn na yen fɛ. o tuma ne de ko k'i ka saki bila cɛncɛn na wa. e de ma passe di ne ma ko ne ka taa n ka minɛnw ta. ça va. ça va. nin y'a jumɛn de. an tɛ ɲɔgɔn ye sira la i nakun ɲɛnabɔ i ka tɛmɛ ne la an tɛ ɲɔgɔn ye sira la dɛ. ne jɔlen don kare kɔnɔ ne bɛ k'e kɔnɔ ja ne tɛ k'e ye nin de don nin y'a jumɛn ye. ayisa nin nana bɛ soko de la sa sinon foyi tɛ yen nin ko ka so de d'a ma. nin de kama i bɛ ka ne ka rendez-vous faussé yan. ayi o tɛ sa. o kɔni de don n'o tɛ mun na e b'i sigi yan nɔ n bɛ k'i ɲini ka dɛsɛ kare kɔnɔ nin wa ou bien ne. ayi e kɛ.
bébé ni wa ou bien ne Moi, et ça. wuli ka bila ɲɛ I jɔna fusuka Wuli n'a ka ta ko bila ɲɛ. saba y'i la ye buwa ka misɛn ne y'o de f'i ɲɛnɛ hali n'e donna kaburu kɔnɔ ne b'e nɔfɛ bébé Pikiri bila fɛn ɲɛ don. Ko fincogo ye kelen o manamana ko tɛ kelen dɛ. Nin ye ne maminɛmuso de ye. I tɛ min dɔn n m'o f'i ye dɛ. o maminɛ kɛra don jumɛn o maminɛ kɛra don jumɛn a tɛ ne tɛ kuma e fɛ koyi ne tɛ kuma e fɛ koyi n'a bi ɲaga y'i kun na n'a ta ko saba y'i la ye wuruji b'i kan na Hakɛ to. buwa ka misɛn Hakɛ to. n ko n ma kelen fɔ n ma fila fɔ n ko n ka so de Awɔ, ma ban. E ka e nin diya. n'i ye magala n la n b'a mɛnɛ i kunna han Eh, bi ɲaga nin i b'a ta tu ne kɔnɔ bɛ min nɔfɛ e ka bila ne ye sa bébé ne bɛ kɛlɛ o kɔnɔ bila ne ye a ko bɛ se ka kɛ tan e fɛn bamakɔ ninnu cɛkɔrɔba sugu bɛ sa u sen kan ne ka taga a bɛ buwa ka misɛn kɔnɔ ko muso minnu bɛ palon palon tɛ k'u bila diɲɛ ɲɛfɛ ko ne de don e ka ne nɛgɛ a bɛ buwa ka misɛn kɔnɔ ko ne ye sungurubaya dabila de koyi ne m'a dabila hali ne m'a daminɛ fɔlɔ walahi jɔlen don k'e kɔnɔ ja ja e ni nin sigilen don Eh, a ka ɲi sa, a ka ɲi. ayi a ma ɲi dɛ nin digira ne la dɛ n'i sigi n tɛ taa n di nin ko suguya nin na o. A bɛ cogo di? a tɛ togo la Bon, sisan ne tun ye jate dɔ minɛ quoi. awɔ Bon, komi yani diɲɛ tɛ to bolo kelen ma quoi. Bon, n tun b'a fɛ ka luxe beauté dɔ dayɛlɛ ka d'i ma. Bon, n'o diyar'i ye quoi. o kɔni ka di ne ye bébé Ɔ o ka di ne ye ɔ ni Ala sɔnna n b'o o dɔ bɔ ka d'i ma quoi. bébé Ɔ mɛ ko dɔ bɛ yen nɔ o man di ne ye dɛ o ye jumɛn ye? e ni ne terimuso ka soko kɛra cogo di ne terimuso mariam a b'i kɔnɔ i ka sungurubadennin bɛ se ka ne ɲɛ ta de e ka ne nɛgɛ t'i ka minɛnw ta ka na o n bɛ taa minɛnw ta ka na yan wata ganasi nin bɛ n'i jɔ kɔfɛ ne ka sungurubaya ka jugu n'ale ta ye mɛ buwa ka misɛn i ta bila i bokɛ bin de la sisan i bɛna dɔn sisan ko ne na f'i ye muso min ye taga n b'i nɔfɛ dɛ sungurubanin b'i nɔfɛ ŋanamu ŋanamu k'i ka maminɛmuso o t'i ka maminɛmuso ye cɛkɔrɔba langolo jugu sago cɛkɔrɔba bilalen an ka taa n b'i sɔrɔ yen